Sirfula tele ka wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun be bamanankan kunnafoni laseli kunkan ni o sele an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma sele coronavirus kelen do kamanagan ko ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kan ka d'a kan Faransikaw ani Farafina bɛ ɲɔgɔn ye mun kɛ u k'a ma Sommet Afrique France o mun tun kan ka kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 4 ani tile 6 ye o bɔra a dɔgɔkɔrɔ a bilala don wɛrɛ la don mun ma fɔ fɔlɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Sommet Afrique France a tun kɔnɔnen do kosɛbɛ société civile maaw bolo ka d'a kan ko caman de bɛ yen minnu tun kan ka woloma a kɔnɔna la karamɔgɔ Musa Fanba bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan maa caman sigi kun bɛ ka ko in kɔnɔ a bɛ tile damadɔ bɔ a nanen filɛ nin ye bi ka bɛn ni alamisa avril kalo tile 2 ye Faransikaw ka jamana ɲɛmayaso ka laseli dɔ senfɛ k'a fɔ Sommet Afrique France min kun kan ka kɛ Bordeauxkaw fɛ a bɛ bɔ a juwa kɔrɔ a bɛ bila kuma min na o ma fɔ fana ka sabu kɛ coronavirus bana a bilama kɛmɛ ka diɲɛma kɔnɔ guwa n'a kun jira kun bɛ k'a fɔ lajɛ caman kun kan ka kɛ juin kalo ni juillet kalo la san 2020 ni jamana ɲɛma caman kun kan ka ye a kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Farafina jamana ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen bɔlen ye nin ye u juwa kɔrɔ kuma wɛrɛ ma fɔ u kɛli fɛnɛ na dɔw y'a yira k'a fɔ hali bi Faransi jamana ma ɲɛmaw ni Farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnyew bɛ senna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ lajɛw minnu kan ka kɛ u n'a kɛ walikɛlaw u tɛna kɛ kunga nka maa minnu ye labɛnnikɛlaw ye olu kɛmɛ ka kalo caman jateminɛ k'a fɔ a ka se ka kɛ olu la o dɔ ye uti kalo laban da octobre kalo laban da walikɛlen novembre kalo laban da nka nin kuma o kuma fɔlen filɛ nin ye a kumaw si tɛ taa degun kɔ ka sabu kɛ lajɛ dɔ fɛnɛ bɛ diɲɛ seleke naani bina k'u kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolo ko Assemblée Générale des Nations Unies o kan ka kɛ septembre walikɛlen diɲɛ dankɔrɔba muganw ka ɲɔgɔn kunbɛn o fɛnɛ kan ka kɛ novembre n'a fɔra ko ka nunnu ni Farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ degun ye wa maa tɛ coronavirus bana yɛrɛ nɔgɔya kuma fɛnɛ dɔn o de y'a to ko labɛnnikɛlaw sɛbɛkɔrɔ kɔnɔ guwan bɛɛ Farafina jamana caman kɔnɔ tilebiyan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana kuntigisigi kalataw kun kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɔra a mɔ k'a sabu kɛ coronavirus bana bɛ ka walankata maa gɛlɛn min ye dase ko in mɔ Farafina jamana ɲɛmaw la k'a ɲini k'a dɔn ni Farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛn Sommet Afrique France bi kɛ walikɛla ti kɛ o kɛra Senegalikaw ka jamana ɲɛma Macky Sall de ye o de y'a to a ka laseli dɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ ni o ye Twitter ye a y'a yira k'a fɔ ani Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya kɛra nafaba ye ale mɔ Farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛn kunga Macky Sall ani Farafina jamana ɲɛma tɔw fɛnɛ bɛ kuma ɲɔgɔnyaw fɛnɛ na min bɛ se ka to u bɛ se ka bɛn kan kelen kan a m'aw ladɔnniya k'a fɔ Senegali jamana Farafina jamanaw na jamana lasɔrɔlen do coronavirus bana fɛ wa a yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ ka ɲɛsin a ka jamanadenw ma min bɛ se ka to ni u bɛ se ka kisi ni ka jamanadenw ka dugujɛko 20 da maaya fɛnɛ kɛcogo nɔgɔya u bolo Marɔkaw fɛ coronavirus bɛ maa 960 de la o hukumu kɔnɔna la Roi Mohamed VI a ye kasoladen caman bila kasoladen mun bilalen filɛ a bɛ t'i jɔ maa 5645 la o mɔgɔ minnu bilalen filɛ a caman ye maa banabaatɔ ani maa kɔrɔw de karamɔgɔ Musa Fanba bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan walasa lakana bɛ se ka bonya kasow la Marɔku masakɛ Roi Mohamed VI ye a jira k'a fɔ a bɛ kasoladen 5654 bila wa minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma o ye kɔrɔfɔ in lase kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kasoladen ninnu bɛna bila dɔɔni ka bɔ kaso la minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin bilalen in na masakɛ fɛ u sugandira jate dɔ de kɔnɔ minnu sibirindilen don coronavirus bana a ka jugu maakɔrɔw de mɔ ani minnu bɛ yen ni banabaatɔw don kaso la u ka bɔ joona yanni coronavirus bana ka don u nɔfɛ yen ani maa minnu fɛnɛ bɛ yen ni u y'u to kaso la ka nimisa u ka kokolo kɛli la kɛnɛ mɔ ni jateminɛ bɔn bɛ a ka fɔ kaso la u kɛn bɛ basigi karamɔgɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw de bɛna bila maa 5654 bɛ bɛn olu de mɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma u ka fɔli la n'u bilara ka bɔ kaso la u nakun bɛ taama ka jateminɛ bonya u da fɛ ni ka laban ka sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin u ma banako ta fan fɛ Roi Mohamed VI Marɔku masakɛ a ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ka se ka lakana juru sɛbɛkɔrɔ bonya kasow da la coronavirus bana kana don minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Marɔku avril kalo tile 5 o y'a yira k'a fɔ coronavirus bana nasira ka kura 41 yera banabaatɔw la ka fara kɔrɔlenw kan o bɛ maa banata kɛ maa 960 ye Marɔku a kɛra maa minnu zata ye maa 66 69 fɛnɛ kɛnɛyara
Fransikaw fe ministre mun ɲɛsinin no kɛnɛya kunkanko ɲɛnabɔli ma a y'a yira k'a fɔ maski mun bɛ don nun na walasa k'i kisi coronavirus bana ma k'u y'o miliyari 2 de ɲini chinois fɛ o mun bɛ n'o nana a bɛna kɛ sababu ye ka se k'u dɛmɛ coronavirus kɛlɛli la kosɛbɛ hali bi karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Faransi jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'u yɛrɛ sɔsɔ de wa a bɛ ɲininkali kunbɔ ka sabu kɛ sibiri marisi kalo tile 4 ministre min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Faransi jamana kɔnɔ Olivier Véran a y'a sɛmɛndiya k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'u seko kɛ min bɛ se k'a to maski bɛ se ka Faransi jamanadenw labɔ min bɛ kɛ ka n'u datugu coronavirus bana kɛlɛli nasira kan a ko u kɛmɛ ka ci bila Chine jamana ma u ka maski caman dilan n'o ye nun datugula ye miliyari 2 ɲɔgɔn na ko Faransi mago bɛ o de la k'o d'a ka jamanadenw ma a ye laseli in kɛ a weleli dɔ de senfɛ wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ hali n'a tɛ se ka ye ko maaw tɛ se ka dalajɛ wasabulon kɔnɔ u ye ko in kɛ jabarani de la ministre ɲininkali tɛnkunan na k'a fɔ jamana kɔnɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ye laɲini minnu kɛ bilasiralikanw ni ladilikanw ka ɲɛsin jamanadenw ma nun datugula doni kan yala ko bɛ cogo jumɛn a n'a kɛ wa bawo kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ladilikanw na u y'a jira k'a fɔ nun datugula a finimugulama dilalen minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ni kuma bɛɛ olu bɛ lapitani dangan na ni lapitani bɛ se k'u sɔrɔ kuma bɛɛ olu ka nun datugula ka kɛ sɛgɛsɛgɛlen ye kɛnɛya binaku kan ani banabaatɔw fɛnɛ ta ɲininkali tɛnkuni jamana ɲɛmɔgɔw la ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 4 ye wasadenw fɛ Olivier Véran kɛnɛya ministre Faransi a y'a yira k'a fɔ a ma diyagoya minnu ka olu ka don ka sabu kɛ jamana ɲɛmayaso kɛmɛ ka maa minnu da kɔni sɛbɛ kɔrɔ gwɛlɛya o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye kuma bɛɛ olu bɛ lapitani da fɛ wa u ni lapitani bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye tɔɔrɔ ye a ko kumana maa minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ni olu tun ye bilasiralikan dɔw fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ k'olu bato ko jamana ɲɛmayaso bɛna se o maa ɲɛma ninnu ma ko kura u k'u ka sɛgɛsɛgɛli in sɛbɛ kɔrɔ kɛ hali bi u ka se ka ɲɔgɔn faamu a doni tɛ diyagoya ye maa min ma a man ka o ka don a doni ye diyagoya ye maa minnu kan n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye jɛn ka kɛ n'a ye olu ka donbaw ye. Sophie Petronet n'ale ye Faransi ka den a minɛlen don Mali la banbagaciw fɛ kabiri san 2016 san Faransi ministre mun ɲɛsinen don Faransi ani jamana wɛrɛ kunkanko ɲɛnabɔli ma o y'a yira k'a fɔ a bɛ nin na hali bi karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kan. Faransi jamanaden min minɛn bɛ jatigɛwale kɛbaaw fɛ n'o ye Sophie Petronet ye a denkɛ Sébastien Shadow Petronet ye a jira k'a fɔ a y'a ka musokɔrɔba kunnafoni sɔrɔ ka bɛn ni avril kalo tile gale ye wa k'ale ba baasi tɛ a nin na Sophie Petronet musokɔrɔba jatigɛwale bolodabaw décembre kalo tile 26 san 2016 u y'a minɛ Mali jamana kɔrɔ yan fɛ ni ka tunu n'a ye denkɛ ko ale ye kunnafoni kelen min kɔni sɔrɔ o ye k'a fɔ a ba bɛ nin na Faransikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ mars kalo o daminɛw na olu kun b'a kalama k'a fɔ a bɛ nin na kɔni nka avril kalo tile gale ɲɛ a bɛ nin na olu tɛ se k'o fɔ Sophie Petronet denkɛ Sébastien Shadow Petronet a ko yanni avril kalo tile gale in jɛ u kun ye kunnafoni min sɔrɔ o kun ye san 2019 uti kalo ta de ye o senfɛ a kun jira n kun bɛ k'a fɔ ale ba fari man d'a la minɛbaw bolo ko nka k'u bɛ k'a furakɛ o kunnafoni kelenw fɛnɛ kun ye a jira k'a fɔ maa wɛrɛw minɛnenw fɛnɛ bɛ u bolo ye Faransi jamana ban bɛ ka minnu bila wari sara Sébastien Shadow Petronet ni o ye musokɔrɔba denkɛ ye a ko sira wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka minɛ jango ale ba Sophie Petronet bɛ bila a ma ladɔnniya k'a fɔ Sophie Petronet kɛnyɛrɛ ye dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ de b'a bolo min ɲɛsin bɛ denmisɛnw ladonni ma denmisɛnnin minnu ni balondanya bɛ u la décembre kalo tile 24 san 2016 a minɛna Gao Mali jamana kɔrɔ yan fɛ ni ka tunu ni a ye décembre kalo tile 30 tɛmɛnen a furukɛ ni o ye Jean-Pierre Petronet ye o kun y'a ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin Faransi ma ɲɛmɔgɔw ma k'u kɛmɛ k'u da k'u bo ye a furumuso minɛni ko kunga ko n'u ɲinɛn d'a kɔ yɛrɛ kɔni bawo ale tɛ se k'a dɔn bilen n'a furumuso bɛ balo la walikɛla faalen don ko nin kun y'a san kelen ye kunnafoni foyi kun tɛ ka di ale furumuso kunga. Ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛw kibaruya dɔn. Tunisie jamana kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw dɛmɛna sɔrɔla ni subahana mansin dɔ ye worobo i bɛ to fangaja fɛ ni ka dajuru ngazalo ka taa fanw fɛ fa minnu ma ni ja Tunisie fa bala Tunis lakana tigilamɔgɔw bɛna dɛmɛ baara la ni nin de ye coronavirus bana kɛlɛli nasira kan mɔɔw a ka kan u ka to sojuw la maa man ka muɲugumanya ka kɛ bɔlɔ kɔnɔ nin subahana mansin ka baara bɛna bɛn o de ma u kɛmɛ ka tɔgɔ min da worobo in na o ye Pugari ye minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale de kɛmɛ ka subahana mansin bila bɔlɔn kɔnɔ ka sabu kɛ kabini mars kalo tile 22 a jira mɛ k'a fɔ Tunisie jamana kɔnɔ fa bala Tunis kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna man ka maa ka muɲugumanya ka kɛ kɛnɛ ma o kumana nin subahana mansin ni orobo do
n'i b'a dajuru ngazalo ka taa fanfɛ fa min ma nin ja k'i to fanga ja fɛ a n'a baarakɛminɛnw de bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ jatala kamera ani minnu bɛ wele ko infrarouge hali ni dibi bɛɛ o bɛ se ka maa buguna tigɛ dibi la maaninfin yɛrɛ k'i farikolo sɛgɛsɛgɛ funteni min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jira k'a fɔ bana bila wali kelen a t'i la o bɛɛ lajɛlen jateminɛna bɛɛ la a ka baara ye sariya min fɔra Tunisie jamana kɔnɔ a ka laban don jamanadenw fɛ maa kana bɔ i ka da fɛ min bɛ se ka to coronavirus bana walankatali bɛ bali ni ka niw kisi subahana mansin i n'a fɔ a ɲɛ b'a la bɔlɔ kɔnɔ cogo min n'a ni maa min bɛ na a bɛ se ka ɲininkali tɛngu i la e bɛ mun na bɔlɔ kɔnɔ yan i ka sɛbɛnfuraw jira n na dɛ o tuma e t'a kalama k'a fɔ a man kan maa ka bɔ da fɛ wa i b'olu de mɛn a da wulikajɔ kɛlen ka minisiriso sɛgɛrɛ minisiriso yɛrɛ min ye subahana mansin bila sen ka bɔlaw kɔnɔ ale bɛ kunnafoni caman ka se ka sɔrɔ a kun ka minisiriso i da ka bonbo ye gali nka tunisikaw fɛ yen sanfɛ kalansoba min ɲɛsin bɛ subahana mansin ko dɔnniw ma o karamɔgɔba dɔ ko Anesa Shahabani ale de y'a hakilina ta ni k'a dilan k'a bila jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan. Malawi jamana ɲɛma Peter Mutharika sebere avril kalo tile 4 a y'a jira k'a fɔ ale ka sara a n'a ka minisiriw ka sara ka taa se minisiri dangaw ma kɛmɛ sara la 10 bɛɛ bɛ bin ka bɔ a la k'o bila coronavirus bana kɛlɛli bolo ka kalo 3 a ko ne Peter Mutharika Malawi jamana ɲɛma n y'a jira k'a fɔ n yɛrɛ ka sara ani n ka minisiriw ni minisiri dangaw ka sara kɛmɛ sara la 10 ka buru o ka bila coronavirus bana kɛlɛli ka bolo kan a ye datigɛli in kɛ jabaranizo yɛrɛ de la mars kalo tile 23 tɛmɛnen jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ fanga bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka jamanadenw kisi coronavirus bana mɔ o de y'a to kalansow datugura dayɛlɛ dɔ ma fɔ olu la sebere wuladayan b'a fɛ Peter Mutharika Malawi jamana ɲɛma y'a jira k'a fɔ a ye yɔrɔ kura wɛrɛ dayɛlɛ min bɛ kɛ maaw bisimila yɔrɔ ye maa minnu b'a fɛ ka taa u wololabana sɛgɛsɛgɛ n'o y'a sɔrɔla coronavirus bana b'u la wali kelen a tɛ u la a ma da o ma a ko taji essence ni gasoil o sɔngɔ bɛ sɛbɛkɔrɔ bin janko minnu kan ka muɲukumaɲakaw kɛ ka taa u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ u ka se ka nɔgɔya olu ma a ko kɛnɛya nasira ka kɛnɛya baarakɛla 2000 wɛrɛ bɛna ta ka fara kɔrɔlenw kan a ko mago jɔ bɛ surasi caman na Malawi jamana kɔnɔ ani maa minnu ye baarakɛlaw ye sira wɛrɛw ka o caman fana a ye sarati ta jamanadenw ye k'a fɔ u bɛ ka jɔrɔ baarakow minnu na jamana kan ka nafolo min bɔ k'o bila baarakɛlaw dɛmɛ ni bolo kan ko o nafolo na bɔ cakɛdaw minnu bɛ yen ni coronavirus bana bɛ kɛ sababu ye k'olu ɲɔngiri ko jamana ni jɔ n'olu ye jamana sɔrɔ sira bɛ se ka lakana sira o sira fɛ ko jamana ɲɛmayaso n'o kɛ Malawi jamana tiɲɛ don farafinna jamanaw na sɛgɛnbaatɔ jamana don bawo diɲɛ seleke naani warisoba Banque mondiale ye a yira k'a fɔ n'i ye a jamana de tila sigiyɔrɔma 2 maa miliyɔn 17 o kilancɛ 51 gɔri 5 kɛmɛ sara la ye sɛgɛnbaatɔ ye. Uganda jamana ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ u bɛ balo kɛ ka Uganda faaba Kampala ni a dafɛlaw labɔ janko minnu datugulen don sojuw la ka sanga ni jamana ɲɛmayaso ka laɲini ye u ka se ka balo sɔrɔ u ka sojuw la balo tila in daminɛna mobiliba 6 ɲɔgɔn na o donni ne balo la farini kaba bɔrɛ sɔ bɔrɛ ani kuwa o bɔra Uganda faaba Kampala camancɛ la k'i kunda a dafɛ duguw ka i n'a fɔ Buez minisiriw caman kun bɛ mobili ninnu wulili kɛnɛ kan ka se jamanadenw ma Uganda faaba Kampala maa miliyɔn 1 ani maa 500,000 de bɛ yen minnu datugu bɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye coronavirus bana kɛlɛli nasira kan dɔgɔkun dɛmɛnen fangasinamatɔnw fɛnɛ y'a lajɛ ko u bɛ don balo tila fɛnɛ na nka o ma bɛɛ Uganda jamana ɲɛma Yoweri Museveni ma a y'a jira k'a fɔ cogoya ɲininaw don u b'a fɛ ka mɔgɔw ka degun ta k'a kɛ u ka jagokun ye ko fangasinamatɔnw da in ma dabɔ jamana dɛmɛ kama u kɛlɛtigɛlama de don n'o tɛ a fɔ n bɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ maa man ka dalajɛ aw ma n'a ka balo tila daminɛ ko maaw ka taa fara ɲɔgɔn kan a ka sɔrɔ ka balo tila olu ni ɲɔgɔn cɛ k'o ma na kɛ dɛmɛ min kɔni ye o tɛ maaw kisitɔ kɔni ye bana sɔrɔli ma a ko kuma na balo n'a bɛ tila f'a ka tila jamana ɲɛmayaso ka jɛkulu sigilenw de fɛ bawo olu de kɛn bɛ ka jateminɛ kɛ balo in bɛ se ka tila cogo min na ka sɔrɔ maa ma bana san o kuma na fangasinamatɔ minnu bɛ Uganda ni u bɛ k'u yɛrɛ bila nin wale in na u k'a dɔn k'a fɔ don nataw la a bɛ sɔn ka kiiri ko a wuli ka ɲɛsin u ma k'a fɔ u ka baara in ni maa fa bɛɛ ka kan bawo ne tora ka maa labɔ ko balo di dan b'a yɛrɛ ye o sera ka a ka bana sɔrɔ bana min bɛ se ka kɛ a sata ye kini maa faala bɛɛ ka kan. Amerike duguba New York a bilama a denw caman jɔrɔn bɛ ka sabu kɛ Amerike jamana ni coronavirus bana bɛ ka dadigi kɛ bolofa bɛ New York ta kan o de kosɔn Brooklyn ni o ye Amerike kin ye kɛnɛyaso baarakɛla dɔ y'a jira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli la
olu ta tɛ furako yɛrɛ ye bilen kɛnɛya tigilamaw bi baara kɛ ni fɛn minnu ye n'o bi kɛ sababu ye k'u ni kisi u kɛtɔ ka maa wɛrɛ furakɛ o ndanya de b'u la fini min bi don kɛnɛya tigilamaw fɛ ko blousi o tɛ ka se ka sɔrɔ New York kɛnɛya tigilamaw fɛ coronavirus bana tigilamaw ladonni na Brooklyn ni kɛnɛyasoba ɲɛma ye a jira k'a fɔ olu bilama u bɛ k'u yɛrɛ lakana ni fɛn min ye o ye manabɔrɛw de ye wa manabɔrɛ tɛ bɔ manabɔrɛ la dɛ ni min sɔrɔla u b'o kɛ foroko ye ka don u kana ka tɛmɛ ni u ka kɛnɛya baaraw ye hali manaforokow minnu bɛ yen ni ɲama maralaw don u k'a ma ko sac poubelle u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ delekibaninw ye k'o du u kana janko ni bɛ se ka kisi a ye dantigɛli in kɛ ka bɛn ni sebere de ye jabaranizo la jabaranizo min bɛ wele Amérique ko CNN a ko maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ jigida jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ kan olu minnu bɛ kɛnɛya tigilamaw ka fini donda bila kana d'u ma k'a ndanya bɛ jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ la yen o sidɔn bɛ olu fɛ o kumana nin ye u yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye u ni bɛ se ka kisi cogo min Amérique jamana kɔnɔ coronavirus bana a bɛ maa ba 311 ni 600 de la wa kɛra sababu ye ka maa ba 8 ni 400 de fa Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ Amérique ka den bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ coronavirus bana dɔgɔkun nata o bɛ kɛ sɛkili lasiri ye jamana kɔnɔ ka sabu kɛ coronavirus a bɛ sɔn ka cɛnni kɛ Amérique kun jatew minnu bɛna sɔrɔ dɔgɔkun nata k'a bɛ Amérique ka den bɛɛ lajɛlen siran bawo ko maa fata na caya nin bɔra Donald Trump yɛrɛ da ka bɛn ni sebere avril kalo tile 5 ye Faranzikaw fɛ jamana tɔgɔla kiiriso min bɛ wele ko parquet o ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ Sudan jamanaden min ye muru kɛ ka maaw bɔrɔndɔ a tɛmɛndɔ dugula Faransi dugu min bɛ wele ko Romans-sur-Isère n'a kɛra sababu ye ka maa fila fa ko maa fila wɛrɛw sɔrɔla ka fara a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen olu fɛnɛ ye Sudan jamanadenw ye b'a jira k'a fɔ maa bi kɛ 3 ye Sudan ka denw na sigasigana bɛ minnu nɔfɛ k'a fɔ u kɛra kokolo in kɛbaw ye yan'u ka kiiri jatigɛ do cɛ kamalennin do ani faalikɛla bɛɛ lajɛlen kɛn kun bɛ ka bisimila minɛ so kelen kɔnɔ Romans-sur-Isère la nka maa min ye faali yɛrɛ kɛ Abdallah Ahmed Osman n'a bangena san 1987 a kun bɛ Faransi jamana kɔnɔ kabini san 2017 juin kalo la maa wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla a ka so larawetɔ lakana tigilamaw fɛ n'o ye perquisition ye u taara ale sɔrɔ yen kunnafoniw minnu bɛ ka bɔ jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaayaso yɔrɔ n'o ye parquet o ye k'a fɔ kokolo kɛbaa yɛrɛ Abdallah Ahmed Osman ɲininkali bisaden gwanen a la a y'a jira k'a fɔ ale t'a dɔn ale ye ko kɛ tuma min maaw fa ale kɔfɛ a fɛ kɔni o de y'a to kiiri tigilamaw y'a lajɛ ka kiiri ɲɔngiri u bɛna maaw de ɲini kɛnɛya tigilamaw la minnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a kunka k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wali kelen u tɛ ɲɔgɔn fɛ e kɛlen kɔfɛ ka maaw fɔ a ye ɲininkali e ko k'e t'a dɔn k'i ye fɛn min kɛ o bɛ maa kɔnɔ guwa o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma aw kana ɲina fɛɛrɛ minnu fɔlen don walasa k'an kisi coronavirus bana ma bɛɛ lajɛlen k'o matarafa aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma